Zaidu ne ga kuma ne layidu mun ta Zaidu ne b'a bɔ a sira fɛ. Ate a fɔra tan ne bari ne b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛ a tɛ jɛnɛya kɛ a tɛ suyɛni kɛ a tɛ mɔgɔ ɲɛngo a tɛ mɔgɔ juguya min ma a ni Ala cɛ o ye nin batoli de saya ka gɛlɛn kaburu sufɔlɔ ka gɛlɛn lahara ka gɛlɛn dɛ lahara Ala de b'i kanto aw minnu ko ne tɛ se fɛn na ko n tɛ yen ka tila ka fɛn bato ka fara an kan k'an ka balo don ka balo n ka ninakili la aw de langolo jɔlen filɛ nin ye a ye taa ka bɔ yen kiyama tɛ yen nin don ye don gɛlɛn ye dɛ bɛɛ ka k'i miiri nin don na sitanɛ jugu joli de tɛmɛna minnu y'u tile kɛ ni nin fɛn ninnu ye u labanna yɔrɔ jumɛn bi mɔgɔw tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ yan olu tun ye adamaden kuturu de kɛ boli adamaden mana juguya cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ hali tɛ jɔ dɔ kɔrɔ mɔgɔw tɛmɛna olu tun balo ye adamaden jeli de nka u bɛɛ tile bɛ min bi furawuna tɛmɛna a tile bɛ min bi o ye k'a dɔn k'a fɔ k'anw yɛrɛ fɛnɛ tile bɛ ban yan'an tile ka ban tan in kɛ alabato ye Alahu taala y'i kan da an b'a f'i ma ko tare nka madama i bɛ kalimatu shahada fɔ ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu i bɛ seereya k'a fɔ ko ma foyi tɛ yen fana kɛra foroba Ala ye Alakira Muhamadu y'a ka ciden ye wa a ka jɔn don o tɛ baasi ye ashhadu alla ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadan anna muhammadan abduhu wa rasuluhu i bɛ segin a kan tuguni ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadan anna muhammad abduhu wa rasuluhu n'i kɛlen ka kan da sɔrɔ e bɔra dɔni gindo de kɔnɔ i tun bɛ nin fɛn min kan dɔni ne tun b'i ka denbaya balo i mana diinɛ kɔnɔ ten n'i nana diinɛ kɔnɔ a ka kan i fana k'o sira ta walasa i k'a fila da ɲɔgɔn ma i ka da la k'a fɔ k'i tun bɛ min kan k'o ye dibi ye n y'a ɲini Alahu taala fɛ bi i ka taa danganda la i ka kaliwa fɔlɔ bɛ kɛ yen nɔ i ka taa Alahu taala telebanciya ɲini i ka taa kasi i ka tubi kɔnɔna na i ka taa kasi i ka nimisa kɔnɔna na ni tɔgɔ min bɔra yen nɔ i b'i sigi diɲɛ kan Alahu taala bɛ diɲɛ di mɔgɔw kan baasi tɛ n bɛna sira don i kɔrɔ n'i taara i ka mɛta ani ka yeta ani ka kɛta nin bɛɛ bɛ diya Alahu subhanahu wa taala ye gerekura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ lajarabiw bɛ daliba masabu la a b'olu d'i ma ye i k'a bɛɛ ta ni sabali ani hinɛ i b'i sigi labɛn tagali kama Allahu akbar ni ye nin jeni walima ni ye nin fili sitanɛ jugu minnu b'a a fari la a na b'o la ka don hadamaden wɛrɛ la Ala n y'a ɲini fɛ e Alahu taala min ye kanda masa ye i ka nin sabati yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen ni a ti maa wɛrɛ lasɔrɔ kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ hakili ma alhamdulilahi rabbil alamin ne yɛrɛ kan ka taa bɔ karamɔgɔ la a ka lahala kama n tɛ baasi a si ka yɔrɔ dɔ taga kun yalakɛla t'a baasi ye den m'a sen kan wagati bɛɛ
balimakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs kɛ balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bien waribaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ ko numéro sabanan 70 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye nin nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na nin maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ka kokɔrɔma don n'o ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi ye. karamɔgɔ i ka lahala ka ɲi kɔni tɔɔrɔ tigi minɛ cogo juguya ni kɔrɔ basi t'i la kɔni ne de bɛ ɲɛ ni basi t'i la barisa laban min na ne bɔra e fɛ yen ka kibaruya ɲɛman d'i ma basi t'u fɛ dɛ. alhamdulillah karamɔgɔ adamaden an bɛ na Alahu Taala ka bila de la tɔɔrɔ fara tɔɔrɔ tana kan an kan ka bɛɛ lajɛlen ko Alahu Taala de kama diɲɛ bɛ ban kuma tɛ degun fitinin dɔ ma kabi bɔra an fɛ yen don fɔ bi n bɛ ka Alahu Taala deli walasa yanni ko in ka kɛ Alahu Taala ka se ka limaniya n'a fanga koli di yan n b'o Ala deli de la. Ka duwawu minɛ i ka ko lahala ni commissaire kumana a kan ni tun y'a dan ne ma ni gɛlɛya an tun b'a wuli fanga la nka i yɛrɛ bɛ k'a la ko k'a to yen diɲɛ faama ninnu ɲɛ kana don an na k'a dama tɛmɛ kojugu tɛ bɔ dugu la gansan. N'a f'i ɲɛna cogoya min na an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ an yɛrɛ bɛ ka baara kɛ jamana in dilanni de kama an faw bonya an faw bonya o tuma na jamana y'an bɛɛ kun n'o ko sariya kan ka tigɛ cogoya min na an bɛ sariya tigɛ ten dɔn ni tɛ baasi ye ɲɛ tɛna don a ka kɛ tan tiɲɛ ka dɔn o ka wusa i y'a faamu. Ni tun y'a dan ne ma ne tun bɛ fɛ ka dafi jugubaw kɛ walasa ɲɛdonna ka bɔ an na nka a kɔni y'a jira k'a fɔ su somɔgɔw ma se yan ale tɛna se ka foyi kɛ i bilali ko la fo su somɔgɔw ka na bari bolo ma don su la k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ e de y'a faga walima latigɛ de y'a sɔrɔ bari si bannen kɔfɛ de a bɛ fɔ ko karisa tun man ka nin kɛ bɛɛ n'i sayɔrɔ don u m'o de faamu nka ko in bɛɛ bɛ Alahu Taala ka lajarabi dɔ de kɔnɔna na a bɛ ka ko dɔ dilan kamalen dɔ yɛrɛ taara an fɛ yen bi ale fɛnɛ ale de tun ye tankan bana o kɛra i ye bɔli min kɛ o don o kɛra o kɔfɛ i y'a ye n yɛrɛ dimi bɛ n kan mɛ bandu alhamdulilayi bandu kɔni bɔra n na bandu tun bɛ n kunkolo ni n sen bɛɛ la awɔ n juguyara alhamdulillah n bɛ Alahu Taala fo n ka lahala ka ɲi bi kosɛbɛ nka i b'a dɔn daliba masa tɛ foyi kɛ ten a ye diɲɛ da ni sababu de ye kamalen nin kɔni ne tan an nana don ɲɔgɔn na mɔgɔya b'a la kamalen ni mɔgɔ ɲɛnamaba de don bari hadamaden b'i tan ka tila ka jɔ a kɔrɔ ka tila ka mago don i la fo ka taa fɔ k'i ka lahala ɲɛna o hadamaden a kan ka fɔ kosɛbɛ an tora baro la a y'a jira k'a fɔ ale ye soma de a tɛ filanikafɔla de don a bɛ fɛn wɛrɛ bato min t'a daliba ma ye ne y'a jira a la bari mɔgɔ b'i bolo bɔ kɔnɔtɔ bolo ka sɔrɔ i ma kɛ ni kɛlɛ ne y'a jira a la karisa i bɛ nin sira min kan sira ɲuman tɛ n'i sera ka segin daliba masa ma
maa min don a lafaamuyalen don bari mɔgɔ tɛ ko dɔn i tɛ se ka boli sɔn i tɛ se ka fɛn wɛrɛ sɔn a y'a yira n na k'a fɔ basi t'a la bi ale yɛrɛ tun bɔra an fɛ yen a tun taara an kɔrɔbɔli bolo ma nka alhamdulila Alahu taala n'a ka se n'a ka hinɛ kama a ye fanga di yan an sera ka kan da nɔgɔya ye ale yɛrɛ a kan dara a ye boli bila ka segin Ala ma n'Ala sɔnna ma Ana yɛrɛ ale kɔni bɛ kasi la a ma se k'a faamuya ne y'a ɲini a fɛ a k'a faamuya ni Ala ma basi kɛ a yɛrɛ bɛna a bɛna ɲɛ da i kan i y'a faamu a to a kan parce que a ma nɔgɔn quoi sinon ne y'a ɲɛfɔ a ye ka dɛsɛ n ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a la ale ko mɔgɔ faga kungo ma nɔgɔ ale kɔni bɛ kasi o kasi de la mɔgɔ faga kungo ma nɔgɔ jamana bɛ yɔrɔ bi jamana basigilen tɛ an y'a kɛ ka basigi ni bɛɛ bɛ ban kana nin digi a yɛrɛ la nin bɛɛ bɛ ban mais n'a nana n yɛrɛ bɛ dɔ fɛ caman fɛ basi t'a la nin tɛ basi ye basi t'a la ale tun ye sanga min di hakili la hali n'a ma badigi kɛra a la ni i ka lahala tɔɔrɔ la hali seconde kelen a fɔ an ɲɛna an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka bɔ yan teri ni o tɛ taa di lahala jugu foyi la an ka kiri tigɛ bagaw kɔnɔ o ka kiri ta ni an jɔba la ka ban cɛ ni ba ye basi tɛ nin ye maabaya taamasiyɛn ye n teri dalen don i la hali bi dɔ farala danaya kan an ka ɲɛmɔgɔbaw olu jɔra lajarabi kɔrɔ u jɔra tɔɔrɔ kɔrɔ u ma sɔn k'u kun cɛ ka bɔ Alahu taala ka limaniya kɔrɔ nin diyara n ye kojugu ouais Edi san kɔni a ka temps ye kulera Kara wuli an ka don so kɔnɔ Zaidu taa so n teri o ye jɔnmaya yɛrɛ n teri nin tɛ foyi ye n y'a f'i ɲɛna cogoya i ma nana a kalokalo ko halisa depuis o don e de nana nin nɔfɛ fama o de la a y'a faamu yakili sigi depuis o don e de nana nin nɔfɛ i b'i yɛrɛ ka a fa n'a ba ye a fɔr'i ye ne tɛ an yɛrɛ ka bila la ne tɛ an yɛrɛ ne bɛ jamana ka baara de la miniti 10 de dira aw ma k'a ka kuma n'a ko tɔ kɛra cogo min na an bɛ sin k'i ye mais a bolo bila i ka taa n'a ye dɔɔni kɛ hali ni ne y'a sen minɛ ni si tɛ basi ye a minɛ cogo si tɛ ka sira la o bɛɛ bɛ jamana ka sariya de kɔnɔna na e ka taa so an bɛ wele Allahu akbar n balimakɛ n balimamuso aw minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la aw minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs kɛ n balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛ ɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn waribaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 76 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye nin nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ko kɔrɔma don n'o ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi Salam alaikum. Hera cogo di? Salam alaikum yɛrɛ. Awɔ Uzo ne mana baasi la. An ye wagati min kɛ kanu na. Ne b'i deli ka yafa ne ma Ala yɛrɛ kama. Ne bɛ fɛ ni i ka furu de kɛ Uzo kulonkɛba in nafa fosi t'a la. Furu wa? Yɛrɛ i change cogo ni juguyara sugo ni dugu jajɛ cɛ dɔ bali yɛrɛ ye o balimatu. Ayi ne ma fɛn dɔ de faamu kunun. Mais bi ne y'o faamu. N'a fɔ? Jaja an ka maa nana a ye tiɲɛ min fɔ ne ɲɛna. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ. I ka lasegin ni ɲɔgɔn tɛ. Ne bɛ fɛ ka nin ko ninnu bɛɛ dabila. Ko jumɛn? Ka Ala lajɛ.
fɛ ka ko jumɛn labila ou bien mɔgɔ faga de la ayi ka tugu ye ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ fɛ an y'a sɔrɔ yɔrɔ min na an k'a bila yen nɔ ne bɛ fɛ ka sigi ala yɛrɛ de ma n'a ye mun fɔ ne bɛ fɛ ka taa maa ka dabada ma n'a tɛ k'i ma basi o ye fana ɲɛnama mais ka tuguni kɔni tɛ tuguni dugusajɛ cɛ ça jamais e b'i ta la ne bɛ n ta la ala yɛrɛ b'a ta la ala ye lasegin di ne Asetu ma cogo min na ne b'a ɲini ala kelen fɛ ala ka lasegin di ma ten tɔ an kɔni an ka segin i k'i ka ko ninnu bɛɛ dabila Ozo i ka segin ala ma ala de ta ye tiɲɛ ye dɛ ne bɛ siran ɲini n'i ko ten tɔ amen te a sigi kɔnɔ ko diinɛ ko ye nin ye suko ni dugusajɛ cɛ dɔrɔn i bɛ bali ka na salamu aleykum ijabu dɔ b'i la ijabu lafulenba dɔn mais i b'a dɔn a si tɛ nin bɛɛ ye zayiru de nɔ ye mais n bɛna min kɛ zayiru la zen non a tɛna nin faamuya dɛ to ka mɔgɔw ka go hakili traumatiser a don ta a bɔ tan e yɛrɛ tɛ karamɔgɔ ɲɛnɛma ye mais o kelen na bɛ taa misiri Fugi sahibi Ibn Cem sigilen sɔrɔ Titane. Jɔn. Salamu alaikum karamɔgɔ. Mais nin kɛra cogo di Zayiru nin kɛcogo man gɛlɛn Alahu Taala bolo nka ne tun ye nin wele ka bɔ baara dɔ de la n bɛ sira d'ale ma ale ka segin ka taa i bɛ se ka taa donc aw ka Ala ko in bɛ tantɔ de Ozo Galba masa ye a b'i hinɛ kojugu wa a jɔ n'a ka adamaden bɛɛ lajɛlen kan ne filɛ ka min kɛ nin tɛ kabako ye e ye ne le minɛ sisan nka i yɛrɛ y'a ye sisan a kɛra mɔgɔ wɛrɛ kabako t'o ye dabalibanko t'o ye e Ozo e bɛ se ka nin ɲɔgɔn kɛ ne bɛ se ka nin ɲɔgɔn kɛ e bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin ye nin dalu jumɛn karamɔgɔ o dalu ye min ye i ka sɔn k'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ i ka da la k'a fɔ ko e Ozo ko Ala Taala de y'i da maaw bɛ k'i bila yɔrɔ min i ka bɔ o minɛn kɔnɔ i ka segin ka taa Alahu Taala ma n'o kɛra hali ni ko i b'i yɛrɛ kɛ cɛ 100 ye i bɛ se k'a kɛ bari ni hadamaden o hadamaden n'i ma siran Ala ɲɛ i sera ka dan fɛn dɔ ɲɛ bɛɛ b'a la k'i ka farin k'i ka jugu u bɛɛ lajɛlen to yen i ka kow to Alahu Taala bolo i ka segin Alahu Taala ma karamɔgɔ n y'a faamuya an ye bɛnbɛn kɛ ka nkalon da kara la a y'a dɔn cɛ ka fɔ ne nimisara dɛ karamɔgɔ est ce que Ala bɛna yafa ne ma Ozo Alahu Taala ye hinɛ masa de ye mɔgɔ ye jurumina ko kɛ olu ka bon n'i ta ye i bɛ kanda sɔrɔ madama m'i to yen ka t'i hakili miiri i k'a dɔn k'a fɔ i bɛna tugu maa min kɔ maa min y'i da k'i kɔrɔbaya fo ka na se nin kisa la ta ye miiri ni maa in y'i kɔnɔ n'i hakili y'i bila yɔrɔ min Ozo i ka segin ka na hakili bila yɔrɔ ko t'a la koyi karamɔgɔ e ye perevu min kɛ ne ɲɛna o ni don min na an terikɛ banna o perevu kara o min k'an ɲɛna o tun kan k'an wajibi mais ne bɛna mun de kɛ pour que kara ka se ka bɔ kaso la sisan hali ka da i ye tubi min kɛ k'a jira k'a fɔ i ye kojugu kɛ mɔgɔ la ka taa n'a tigi ye kaso la o tubi yɛrɛ kama i y'i ka hakɛ bɛɛ kɛ lajarabi de don karamɔgɔ kan
Allahu taala ka se ka lasigi ka taa kaso la a tɛna fɔ k'e de nɔ don e de kɛra sababu ye o de la mɛ Allahu taala deli kuma bɛɛ ala k'an kɛ sababu ɲuman tigiw ye k'an kisi ka bɔ sababu jugu ma basi t'a la o ni jɔra tubi kan i bɛ taa i bɛ nin fɛn ninnu bila maaw ma ka hakɛ b'i bolo i ka taa tigi bɛɛ lajɛlen ka hakɛ segin a ma i hakili b'a la k'i kojugu kɛ maaw ma la taa o tigi bɛɛ lajɛlen kɔrɔ i ka yafa deli k'u fɛ i y'a mɛn i ka sɔrɔ ka segin ka na i ka Alahu taala ka sira ta o sira min bɛ laban u bɛ ɲaamɛ kɔrɔmɔ i bɛ nin fɛn ninnu dogo walasa maa wɛrɛw ɲɛ kana d'a kan sinon ni hakili sigi balitigi min y'a ye a bɛ se ka fiɲɛ se o tigi ma ɲaamɛ karamɔgɔ basi ne bɛ sira ɲini hakili la nin ye ta ye tɛ basi n ka ko ninnu tɛ nkalon ye se foyi tɛ anw ye ko n'a kɛra ka bɔ Alahu subahanahu wa taala ma dusukun kannaba balimakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurulen dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bien waribaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 76 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye nin nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ko kɔrɔma don ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi. Salut la famille, c'est toujours vos acteurs Kara Design et Zedou 15 Koulibaly. Awa série musoya jogo o kuma do. Alhamdulillah an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo a kɛyɔrɔ a n'aw kɛ wagati la hali bi a ka filimu dumɛn de don a b'aw sigi ka filimu mun kɔnɔ tarata ale ni sibiri ni nazarakan na n'a bɛ fɔ ko mardi ale ni samedi alhamdulillah a ma juguya ka bɔ ka kunnafoni d'aw ma k'a yira la k'a fɔ ko baara ma jɔ baara n'a kɛcogo don an bɛ k'an sɛnsɛn ka se kaloba in de ma n'o ye sunkalo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ko man nɔgɔ alhamdulillah filimu in tɛna jɔ nka an bɛna kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen alhamdulillah tarata o tarata a ka jabaraninw kan a ka telefoniw kɔnɔ ka taa se baara yɔrɔ a n'a kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma a bɛna filimi min sɔrɔ ka bɔ Kara Design ani Zedou 15 Koulibaly fɛ alhamdulillah o kibaruya de tunu wa aw kana ɲinɛ koyi aw ka publicité n'o y'a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ a n'a ka feerekɛyɔrɔ k'a bɛ fɛ k'u lakodɔn k'u lakodɔn diɲɛmaa k'u ye aw bɛ baara min na ko baara lankolon tɛ ko mɔgɔ lankolon de bɛ yen k'aw ka baara yɔrɔ lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro kofɔlen ninnu na nin kibaruya de tunu ka bɔ ka yɛlɛma welewele da o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ kanubaga ye toujours ko an bɛ fɛn fɛn kɛ nin na u k'a minɛ ni ladilikan ye i y'a fɔ cogoya min na tɛmɛnen na an man kɛ n'u ye an hakili ma bon ni mɔgɔ si tɛ an ka nin bɛɛ ladilikan ye mɔgɔw k'an faamuya an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ an bolo b'an kɔ bɛɛ ye alhamdulillah an b'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh